TV télévision Jabarani filɛbaaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka juma hɛrɛ d'an ma. Kamalen kɔri baasi t'i la? Baasi bɛ n na. Cogo di? Ni an y'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ da ko baasi tɛ ale la an bɛ don min na i ko bi o tigi fana ye kabakomɔgɔ ye dɛ. Baasi tɛ e la. Malobɔrɔ dafalen bɛ e ka so, ɲɔbɔrɔ dafalen bɛ e ka so, tulibutɔn dafalen bɛ e ka so, isansi bɛ e ka moto kɔnɔ. Mali la n'o yera mɔgɔ min o tigi ye suba ye dɛ. Bon o ye e de i filɛ k'i yɛrɛ jogo de fɔ sisan. An bɛ taa mini ayiwa a filɛ dɛ. An bɛ taa mini n'i y'a jigin dɔ ye e kɔnɔ dɛ e bɛ k'a san dɛ a bɛ e bolo de k'a ban a tɛ jigin aw yɛrɛ minnu kɔnɔ ka malobɔrɔ san o. K'i t'a di k'e min ne bɛ ka kuma de fɔ est-ce que ne ye e de ko fɔ. Jɔnni walaki jo walaki nin ma ɲa dɛ nin ma ɲa dɛ c'est-à-dire n ye kuma in faamu mais diɲɛ bada Mali bada ale banabaatɔ i b'a fɔ mo ça va. O b'a fɔ ko ça va. A b'a fɔ ça va. N t'o fɔ dɛ. Ayi. Et si ça va pas, je vais montrer que ça va pas. Ayi n'o fɔ dɔrɔn bi banakɔrɔ sigibaatɔ i b'olu fari faga. Banakɔrɔ sigibaatɔw e de b'olu fari faga. Kamalen an k'a to ten an ka foli kɛ Tam TV a filɛbaa ni a lamɛnbaa cɛman ni musoman denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛ bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka diasporaw n'o ye an ka tunkarakɛw ye an b'aw fo. Kamalen olu de b'an lajɛ sanga ni waati kɔnɔna na k'an ka kunnafoniw ta k'a partager k'a bila diɲɛ bɔlɔlɔbaw kan k'a bila diɲɛ k'a ɲɛ. O la an b'u fo k'a f'u ye k'u ni ce. Segu Tarawele bi ye don dɔ ye nka kunun kun ka di n'a ye nka sini fana bɛ diya ka tɛmɛ bi kan ni Ala ni kɛra sɔnna ma. An kɔni bɛ min fɔ Tam TV filɛbaaw a y'an partager n'aw y'an partager kow ɲɛ bɛ sɔrɔ sisan. Kulubali an bɛ i ka dɔn ɲɛmaaw fo k'a f'u ye k'u ni ce an ka dibilamaw bɛɛ yan Alasan Mani hali n'o y'a sɔrɔ Alasan maa ɲɛnama man ca a maa ɲuman kelen bɛ anw bolo yan. I ka idɔli kana taa maa wɛrɛ ka idɔli de fɛ. Ayi bon ale tun kan ka kɛ Aras Kapi de ye nka Aras ma bɔ tuguni quoi. A kɛra jumɛn ye? Est-ce que a ma kɛ Kapi Sɛnbulu de ye? O Sɛnbulu ma fisa parce que ni Arasi dara maa o maa kan ne ɲɛ b'a Arasi tɔgɔ fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ na taa kojugu fɛ. O tuma a kɛra kojugu ye. I t'i kɛ Kapi Sɛnbulu ye. Sɛnbulu ni awɔ Promaxi man ɲi i ka kɛ Sɛnbulu ye. O de ka ɲi. Promaxi man ɲi Kamalen. Baasi tɛ. Tam TV ɲɔngo fɛn a tɔgɔ ye di télévision tɛ bisimila a ɲɔngo communication tɛ a fɛn mun na diɲɛ ko o ko bi kɛ Bamakɔ bi Mali kɔnɔ bi Mali tɔgɔ la bi n'i b'a fɛ ka kunnafoni tellement ɲini dɔrɔn Tam TV de don. Nka maa min ma kɛ kɔfɛ ni jate suna dɛ i kɛlen komi soso. Ça fait tubabu b'a fɔ tubabukan na ko il faut rendre à César ce qui appartient à César. L'homme faut à la place qu'il faut. N'i bɛ baara kɛ a kalifa mɔgɔ la mɔgɔ minnu b'a ɲɛdɔn n'o kɛra e yɛrɛ bɛ nimisi wasa kuma ɲɛ dɔrɔn de ye o. I bɛ minisiri ye dɔrɔn i bɛ se boli n'i bɛ fɛ ka kunnafoni jɔn dɔ ɲini dɔrɔn. Kamalen wa page bɛ page la n'i ye sɛbɛnni ye n'i bɛ k'a kalan tubabukan i kunkolo bɛ funu de. Foti kɛlen don k'a fa u tɛ termination respecté u tɛ n t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogo min na. Ayi o ye aw littérature ka baara e de b'o yɔrɔnin dɔn. Nka anw ta in alhamdulilayi an ta in kɔni baasi fɔ a esi dafalen don e accent tigi e ɲɛ dafalen don a comment on appelle a ENT dafa a pluriel singulier a bɛɛ féminin a bɛɛ dafalen kɔrɔlen an b'a bilenmaw fo maa minnu bɛ yen n'u suwalen na ko an n'a bila ka balan kɔnɔ wa o tɛ kɛ dɛ bi ye juma ye lahɔrɔma don i dun k'an bilen ɲɛ dɛ
kunnafoni min bɛ ne bolo yan bi kunnafoni tɛ se ka yɛlɛ o kan dɛ. an b'i bolo dɛ. i t'i bila ne kɔ. an b'i bolo. an b'i bolo. kamalen sɛbɛn min bɛ ne bolo a b'i wele ko esɔr. fase i k'a dɔn ale ka kunnafoni sɛbɛn don. o cogo di. makan susɔgɔ nin y'a ka sɛbɛn ye. makan susɔgɔ. makan ko a ko an bɛ don min na i ko bi. tabari kala anw ka jamana i k'a dɔn minisiri min bɛ yen. n'o ɲɛsinnen don anw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli ma. o tɛ Abdoulaye Diop ye wa. kamalen a bɛ fɔ nin ma ko diplomasi. ni ne bɛ kunnafoni bɛɛ ye. i ye n faamu wa. ni i ka cɛ ka fɛ kamalen fɛn min ye Abdoulaye Diop ye. i k'a dɔn a kɔni maa minnu bɛ yen. Diop nalen don anw ka jamana kɔnɔ. kamalen ambassadeur ka na o fari da. ka bɔ jamana caman na. kamalen e ko u mana u yɛrɛ yira wa. kamalen fɔlɔ n'i kun nana e kun tɛ t'i ka bureau kɔnɔ ten. o ti kɛ bilen dɛ. i bɛ na dɔrɔn. i bɛ yɛrɛ yira de. et puis papier min ni mo k'i ka na baara kɛ n'o ye i bɛn'o de yira dɛ. a bɛ fɔ o ma ko lettre de créance. voilà i bɛn'o présenter den. an bɛ tila k'i ka valise woloma. nka ka wuli ka t'i fo f'i ka résidence la. ayi o ti kɛ dɛ. ti kɛ bilen dɛ. ale bɛna de i bɛna anw fo de. a banna. ne nana anw fɛ yan de. sɛbɛnnikɛla ko. naamu. a ko plusieurs ambassadeurs. présentent les copies i ka dɔn figurées de leur lettre de créance. au ministre Abdoulaye Diop. voilà ko min ye ambassadeur caman. u nana i ka dɔn sɛbɛn min bɛ u bolo. n'o bɛna kɛ yamaruya sɛbɛn ye. kamalen ka na o da tabali kan tɛle. Abdoulaye Diop i k'a dɔn ale ka bureau la. ni ka u yɛrɛ kofɔ. kamalen o dɔ ye jɔnni ni jɔnni ye. maa min bɛ yen ni o bɛ wele ko Kalida Hussein Khan Kudaro. kamalen ale. ni yɔrɔ jumɛn ambassadeur ye. a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Pakistan olu ka ambassadeur de ye nin ye. kamalen i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ maa min bɛ yen n'a bɛ wele ko Adrien Wikaksono i k'a dɔn ale fana ye ambassadeur ye. kamalen i k'a dɔn ale bɔra Algérie. ka tigɛ nɔ. Algérie an kɛrɛfɛ jamana in. an voisin wa. an voisin. sɛbɛnnikɛla ka fɔ la. o tɛmɛnen kɔfɛ min ye docteur Gabor Leventa Sharka. kamalen ale ye maa ye. maa min i k'a dɔn ni ale fana ye ambassadeur ba ye. kamalen i k'a dɔn ale bɔra i k'a dɔn Hongrie. kamalen o tɛmɛnen min ye madame Ursula Ferichinger. a bɛ mɔni wele ko Ferichinger de Ferichinger. kamalen ale bɔra i ka dɔn Autriche. sɛbɛnnikɛla ko ani i ka dɔn Edouard Nduwimana. kamalen ale bɔra Burundi. sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min ye a ta k'a lajɛ ninnu kɔni nana i k'a dɔn ka taa u kunko fɔ k'a jira k'a fɔ jamana y'u bila ka na baara kɛ i ka dɔn ba Maliba kɔnɔ yan ni ka na u ka jamana représenter. Abdoulaye Diop ale min ye anw ka ministre des affaires étrangères ye a ye ninnu kunbɛn bonya ni karama kɔnɔ k'a f'u ye ko u bɔr'u ka so kamalen u ser'u ka so laadiriya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko i k'a dɔn Abdoulaye Diop kɔni y'a juru la k'a fɔ anw ka jamana i k'a dɔn kuma caman min fɔ anw kan kamalen tiɲɛ tɛ ko ye bɛɛ k'i hakili to a la anw ye jamana de jamana min selen don a yɛrɛ kɔrɔ a bɛ fɔ jamana min ma ko souveraineté retrouvée n'an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'an jɔ ni a ye nka an tɛ jamana ye jamana min b'a kɔma sulu ma ye an tɛ jamana ye jamana wɛrɛ b'a sago kɛ jamana min na. a y'o fɔ ninnu ye. a y'o fɔ ninnu jɔlen ye. ko ne y'a faamu o de b'an bɛ k'a f'i ko diplomasi don. e bɛ Abdoulaye Diop dɔn e bɛ Abdoulaye Diop dɔn wa. olu yɛrɛ m'a ye k'a fɔ ja n'a mɛn kun min na an tɛ se k'a walawala yan dɛ. e y'o jamana dɔ ko Autriche de. o tɔ. Maliyɛn jumɛn bɛ taa yen yɔrɔ ninnu ye. ko ne y'a faamu. Maliyɛnw bɛ yen. diɲɛ jamana jumɛn ye ko maliyɛn tɛ yɔrɔ min na e k'o fɔ n ɲɛna. Corée du Nord. safurulayi maliyɛn hakɛ min bɛ Corée du Nord dan yɛrɛ t'a la. o cɛ ma pimpiyɔn ma ɲi ale kumakan ye marifakisɛ de ye. u ko ATT taara jamana dɔ la. awɔ k'a taara maliyɛn den kelen pe de sɔrɔ maliyɛn den kelen pe. kamalen jamana ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ maliyɛn tɛ yɔrɔ min na. kana siga. ni Autriche yɛrɛ fɔra ne yɛrɛ ne bɛ ko pigeon ne bɛ ko Autriche. jamana min bɛ filɛ nin ye ji sanfɛ. ko Malawi wa Maro jumɛn. Malawi. a jamana min bɛ ji sanfɛ tan tɔ. awɔ ale ni Seychelles bɛɛ ye kelen. u ko jamana ni bonya tɛ tɛmɛ Mali yɛrɛ kan. Bamakɔ yɛrɛ kan. ko jamana bonya tɛ tɛmɛ Bamakɔ kan. nka Mori Turu ko k'ale ye maliyɛn baden ye. maliyɛn camanba. Malawi. awɔ wa u tɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ si fo ka ji tigɛ. k'ale ye maliyɛn camanba de sɔrɔ yen.
uta muhini warke ala derge ko ya famu de Allahu akbar uta warde nyini ha fasal fle maga so soye asabe ama daru bismillah mi kan ga fo uye o fo uye ka da ko fo fle ne ami do rige ala ka vazen na komi ya ala ami do ga ala akana se ko vazen ka ta tuguni vo aisa e vazen bitamuna aya komi vazen anje yonde ayo basi ami nyomolo bismillah ami nyomolo ami nyomolo abana taklibash atoni Mauritanie Mauritanie ani Mali ame worom na ina fo bi jongala udusu bo meni nyanye kama Mauritanie ka ministre des affaires étrangères abora Mali la ya kani nyeda anga jamana nyema ni ikado aka ministre ka Ablaye Diop semeni kala ko ako Ablaye Diop minye kado wi décision ta abi wati dama bo ninga fere do buluda fere munumbe mimi ke sira datu Naam ani Mauritanie che sani kasegi aka jo folo ni mitalike bawo yere tasira la ko sone sigira ukangusebe kwa kere ka damunga la kana ka frontiere datu folo awo ani ko jo folo ala la kana ngonye abana au ka to aka fafe très bien anga to anga fafe voilà senegala ko ako minyi atulu matigede atatigawo ikado akote tega doni kuye kabini frontiere datugura ka tawdona kana bla bila nokshatu koni ubara ka kule bismillah kama ubani wa nyere ikado ulimbwale ya minta ka jamana de segere ikado murtari jamana kono ako oliga ministre des affaires étrangères ayira ikado minyi Ablaye Diop la akoni segete fly toyota fly ali ngado ali ngado ni o photo edo ya so achana bon ero ko yimi flora va jatido Mauritanie awo anga foite boy fana bara bisigi ni chimiji ni kande kutobe mi gade chimiji ni ne e glan fa e blanwa wala do tenda tugu chimiji be glan yere fa nga bisigi ni nunu olu be Mauritanie fa la ani no sunu do be olu be Mauritanie fa kama do be bo chambo ye fa la mais ba ma tamaro fa ba be Maroc fa la kamale unam paite ba Mauritanie ore keme problème di Mauritanie u ka bago mi an ka to Mauritanie u ka maloni u ka nyo o be bo an be fe ka do Mauritanie ka balo club be bo malade hali yiri min yiri ga Mauritanie yɛrɛ sɔrɔ abe tɛmɛ yani ko yando wa bara wuli kamale u ka sugu dɔ be o sugu kun bi fa jama la de titiw u kuti nga bi ni taro sugu na hali ni kele be place tan ko ba sɔrɔ ja no ni sa o le no ge wala nyama be na yɛrɛ nyini ni o le be de kamale olu de no do na olu de sona ka kɛ terroriste jabalai très bien olu de sona ka kɛ bamagatu jabalai kala wari mina n'u banana bamagatu t'u furakɛ olu de fe u ba dɔgɔtɔrɔso la kana siga dɛ n'i ye kisɛ ka bamaji la yan n'a sen kari la u b'a sɛnsɛn ka don n'a ye Mauritanie territoire de la ka taa furakɛ ye ko cogo di Allahu akbar sɛbɛkɛla ko a ko ne ye nin ko in ta k'a lajɛ i bɛna mun sɔrɔ a kɔnɔ jumɛn de i bɛna fɛn min ye a duguma o tɛ fila ye koyi o ye i k'a dɔn waleya min bɛ n'o ye lakanamali ye da bɔra ka min fɔ a bɛ tali kɛ o la bamaji minnu bɛ yen ni i k'a dɔn u bɛ boli ka don yɔrɔ kofɔlen in na k'a kun ye i k'a dɔn waleya in ka nɔgɔya a ko kabi san 2022 i k'a dɔn Kakari Dara ninnu ɲɛ a bɛ ka waleya min kɛ a ye dasigi a la i k'a dɔn u ma da u ma olu ta kun ɲɛsin an yɛrɛ ka société civile ma an ka maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u tɛ kɛ fo ka se jour wɛrɛ sara o de nana ni butiki datugu ye anw fɛ butiki datugu commerçant bɛ papier ni labɛn n ko Mauritanie kun y'o dɔw la o sɔrɔ yan n y'a to ala ma o bɛ kɛ Bamakɔ yan Mali la o ayi Mali ko ayi sa ko Mali kurungolama kabako de don ekɔliso jɔ bɛ Togo la o fɛ yan a tɔgɔ bɛ o papier bɔra cogo di maliden dɔ de b'a bɔ kɛ maliden dɔ de b'a bɔ nin ye kabako ye maliden dɔ de b'a bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ a ko Mauritanie kɔni nana i k'a dɔn laɲini dɔ kɛ laɲini min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ u k'a to baganw ka don i k'a dɔn u ka sigi ka fɔ dɔ kɛ sigikafɔ min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn baganw ka don i k'a dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko cogo di
ko bɛngasɛbɛn bɛ aw ni anw cɛ kabini 1963 bɛngasɛbɛn man cɛ bɛngasɛbɛn bɛ tali kɛ Mali ni Nouakchott taa ni ka segin ɲuman i k'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogo di Mali ni Nouakchott baganw bɛ don cogo di baganw bɛ bɔ cogo di Mali ni Nouakchott i k'a dɔn jamanadenw i k'a dɔn u bɛ taa ka ɲɔgɔn fɛ ka baara ɲini cogo di u bɛ segin cogo di ko bɛngasɛbɛn donna aw ni Mauritanie cɛ kabini 1963 indépendance tali san saba ye ni ala cɛ mun bɛ taa Guadeloupe sira la ayi sisan Mauritanie natalen de don mais nata tɛ ka fa y'a mɛn yan sinon Mauritanie natalen don Algérie ninnu de la mais u nata tɛ ka fa ka natalen don Algérie la cogo di an cɛ fɛn dɔ tun bɛ Algérie ani Algérie cɛ de e ka mun bɛ dugu jukɔrɔ nafolo la min tɛ Algérie e tɛ Algérie pétrole da dɔn wa n ko Algérie essence ye dɔrɔmɛ 18 de dɔrɔmɛ 18 litiri kelen ya litiri kelen n'o nana an bɛ ɲɔgɔn fa n'o nana ya Algérie telimantigiw bɛ ɲɔgɔn fa an n'u man di dɛ nka fɛn dɔw bɛ Algérie olu ni Mali ta tɛ kelen ye e b'a kalama ko butigi bɛ Algérie butigi bɛ n'a sɛbɛnnen bɛ a da la ko Al-Miskin o kɔrɔ don i ka taa dumuni kɛ k'i fa ni donna o Al-Miskin butigi kɔnɔ Al-Miskin a sɛbɛnnen b'a da la ni donna dɔw b'a feere dɔw bɛ ka gouvernement ka mɔgɔw de b'a kɔnɔ u bɛ mɔgɔw servi milliardaire de bɛ taa ka taa juru sara kalo mana sa mais ni e taara sɔgɔma ni diya i b'o dun fɛn min ma ni diya kamalen n'i kɛra i bɛ tila ka si dɔ minɛ k'o bili kaman kɔrɔ ka taa n'o ye so si dɔ yɔrɔ fila aw ma frigo de fa de sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ni Mauritanie cɛ a ko a tasuma wulilen don bi a b'a la ka ɲagandi a ko nka an ɲɛ bɛ yɔrɔ dɔ la fɛn min ye bagan bilama Mali ni Mauritanie cɛ n'i k'i bɛ saga sa hali 3,000 i b'a sɔrɔ taa Nouakchott dɔrɔn saga salen don e ma sagaw salen ye wa kamalen ɲɛsu kelen si Gogi ka su 2 si Nouakchott i y'a ye awɔ bon ni a tɛ se 2 a tɛ se 2 ne bolo Gogi ka di aw ne taara turu cɛ mais i ma si dɛ sɛbɛn naam i k'a dɔn Maïmouna Doumbouya ale bolo dɔ bɛ sɛbɛn na i k'a dɔn Bamada don Bamada.com don tabarikala a bolo dɔ bɛ sɛbɛn wura la fasɛri sɛbɛkɔrɔ ɲɛna an bɛ i ka dɔn an ka ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ kamalen kuma dɔw la f'i k'i ɲɛ kumu ni fiɲɛtɔ bɛ dɔn na i b'i to a la dɔɔnin n'o kɛra a n'a dɔn k'a fɔ k'a kelen tɛ walayi ni Algérie tigɛ an b'an ka fɛntiri de dɔrɔn an fana n'u cɛ dɛ o kɔni o tɛ hali ko gɛlɛn Algérie i ko butigi fulama bɛ yɔrɔ min na a ye n ka cɛ u ka hɛrɛ jumɛn bɛ se anw ma u ka hɛrɛ min bɛ se anw ma e k'o fɔ an ɲɛna n ka mɛn foyi t'an ni Algérie cɛ u ka foyi tɛ s'an ma hɛrɛ la ni Algérie ka bɔnɛ min tɛ u ka hɛrɛ tɛ s'an ma wa an ka datugu Mali yɛrɛ kɔni tɛ se ka frontière min datugu o Mali ni Côte d'Ivoire o ye voisin tati an ni voisin ka ɲɔgɔn faamuyabaliya Maliyɛn den minnu bɛ yen olu de bɛ ka anw ni voisin bila ɲɔgɔn faamuyabaliya n'o tɛ ni ye voisin yɛrɛ min u ka arasi minnu bɛ yen problème tɛ yen u t'an ka camion yɛrɛ ye walayi u t'an ka camion a bɛ ten mais a minnu bɛ yen a kuma cayara dɛ a kuma cayara e ma hali dɔw bolila ka taa voisin fɛ yen u bɛ ko yen ka d'u ye ne yayi kamalen n bɛ taa ale kunnafoni ye wali duma diya ye ni ma ne fasoro kamalen i malo b'a la dɛ n b'o f'i ye dɛ sɛbɛn min bɛ ne bolo naamu nin min wele ko Malijat kan na nin y'a ka sɛbɛn ye kamalen a sɛbɛkɔrɔ kuma na ko cogo di a ko an ka taa Kati fɛn min ye Katikaw fɛ yen Segu Tarawele i ka dɔn kabako don ka kan na ko kita ni nɛgɛla cɛ kamalen citerne kuturu de détournelen filɛ citerne kuturu citerne mumɛ est-ce que o bɛ kɛ i tɛ nin kuma fɔli da k'u tɛna convocation di cɛ ma k'u tɛna cɛ datugu nin fama ala ye fama ka tiɲɛ segin a ma koyi fama ninnu fana tɛ Bamakɔ kan u t'a dɔn maa ti
Sɛbɛnkɛla ko a ko i k'a dɔn convoi dɔ tun bɛ ka bɔ Kita min ka na Kati fanfɛla la kamalen i k'a dɔn convoi in sira la wa fɛn min ye convoi in i k'a dɔn citerne kelen de farala ka bɔ a la kamalen citerne taara ye min a taara ye Kati magasin dɔ da la kamalen i k'a dɔn u bɛ ka taji bɔ a kɔnɔ ni ka a yɛlɛma o magasin bitɔnw kɔnɔ ani barigow kɔnɔ kamalen i k'a dɔn mun de nana kɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔcogo la bitɔn 80 ani bitɔn 9 20 litres kamalen o falen tew gasoil la dɛ kamalen o de talen don k'o bila ni magasin in kɔnɔ o t'a bɛɛ barigon 15 o falen gasoil la kamalen o de fana talen don k'o bila magasin in kɔnɔ essence bɛ kɛ citerne woni minnu awɔ est ce que n tɛ wo kelen yɛrɛ vide ni o kelen de videli kɛ laaji sɛbɛnkɛla ka fɔcogo la a ko n'i ye Atani ka a mafilɛ u y'u to u bɛ ka citerne vide tuma min na gendarmew tɛmɛtɔ olu ka i k'a dɔn vigilance olu ɲɛ de sinna ka fɔ a ka ten yɔrɔnin kelen gendarmew kɛ k'a ye olu ye turu cɛ o yɔrɔ bɛɛ kamalen ni ka na u jɔ ntalen ka ɲininkali busamisɛnnin tɛnko gendarmew jɔ ani sofɛrikɛ ka jigin ka fasafasa kɛ si ma kɔrɔ ni si ye sofɛrikɛ bolila u ye sofɛrikɛ gɛn ka taa tɛrɛ fereke sofɛrikɛ la ɲɛfɛ k'a minɛ ka na n'a ye a bɔra ka bin b'a dɔn sisan zon minɛ ka di n'o tɛ fɔlɔ zon de tun bɛ telimantigi jɔ ka yɛlɛ a kɔfɛ telimantigi a minɛna a ka haramu sɛbɛnkɛla ko u ye tigɛ da i ka sofɛrikɛ a famalen don boli mɔdi a n'a ka parantikɛ ani magasintigi kamalen u ye tigɛ da ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni ka ko tɔ bila kiri ka bolo kan ka na n'a ye i ka a ko ka kiri sɛbɛnkɛla ko a ko n'i ye tani ka a lajɛ dɛ an bɛ don min na i ko bi min ye citerne détourné a ko a kɔni kɛra dabalibanko ye nka halisa ko affaire à suivre bari Segu kunnafonidilaw ko fɛn bɛ nin ko jukɔrɔ ko ni dɔ kɛra bɛɛ kalama ko kabako don dɛ kunnafonidilaw ko ten ko kabako don dɛ ko n'a bɛɛ ɲɛ donna don o don ko fali laban na ye sange kɔrɔ dɛ ko fali bɛ ye sange kɔrɔ dɛ fasalikɛba ko ten ko affaire à suivre Allahu akbar sanu nin ko in a fɔ nin kuma in fɔra k'a fɔ a taara laban tiɲɛna a bɛ laban tiɲɛna o Segu ne yɛrɛ f'i ye sa ne ko i ma n ko baara man di maliyɛn den ye tuguni maliyɛn den b'a fɛ ka kɛ fɛn ye ka sɔrɔ a ma baara de wari facile comme argent facile maliyɛn den ka problème de ye nin e ka taa station na bani aran minnu bɛ yen e hakili la ko aran wɛrɛw de don wa ne bɔra de kalama fayiriden na wa min fɛ fayiriden na ne ni n ka bitɔnma bɛ ka na so fayiriden na u bɛ ka misiri wele ɛrini min na ne y'o tiɲɛna n'a ma ɲɛ a ti na a bɛ taa so ne ye bitɔnma ma wuli yan n nana denmisɛnnin dɔw sɔrɔ dibini na te sigilen ye mɔ bɛɛ la a ma se ka fɛn ma sɔrɔ ne ko n ka foyi ma sɔrɔ ko ni jeton b'i bolo dɔ bɛ yan dɛ bilahi a ɲɛ don nka o ti bɛ ɲɔgɔn ko la yɛ dɛ a bɛ da o kelen ma sisan o de la bɛ ka siran kunnafonidilaw ɲɛ n bɛ ka min f'i ye walayi n y'a feere ne ma 1000 ani 200 ayi hawaji bitɔn tɛ yan hawaji bitɔn o de la kɛ donc ko numéro min na minnu bɛ siran ala ɲɛ ni ala sɔnna ma ne bɛ min maa wɛrɛ wele sisan bɛna dɔ san ala sɔnna ma i bɛna denmisɛnninw tɔɲɔ dɛ u taara o tigi taara a san minɛ mais ni ala sɔnna ma o tigi y'a san fo ne b'a ɲininka n ko alo n ko litiri joli don bon litiri 10 de bɛ yen n ko t'a to 800 ayi ne bɛ telefɔni yɛrɛ bɛ jo tulo kɔrɔ ta ko litiri 10 a ko litiri 10 de bɛ ni 1000 de a ti ta i y'a laminɛ ka polisiw bila waliden na mais nin ti bɛn o a ti bɛn n'an bɛ to an sen na an ka to an sen na kunun sanɔgɔ hali muso minnu bɛ yen muso minnu filɛ aran na a bɛɛ ye isani feerelaw ye musow ye tigɛ feere jɔ musow ye lemuruba feere jɔ masa feere to ye a bɛɛ cɔra ka isansi bitɔn ta très bien musow y'o de kɛ sisan u ka kɛ ka jateminɛ ni i bɛ taa kɛ moto min na i bɛ taa moto ta ka na de moto ka na u ka bitɔn bɔ a la an bɛɛ bɛ isansi sɔrɔ moto ta tɛ ko wɛrɛ koyi n'u b'a ta moto la ka tila ka taa moto vide de ka na ayi o ti kɛ o hakɛ dɔ de bɛ yen o bɛ k'i kun moto telimani 500 la ka k'i kun telimani 500 la awɔ litiri 5 ka i ɲɛ tɛ o 500 la fana n'i y'o fana kɛ telimanitigiw kun olu bɛ taa 200 la b'o la k'o feere
ka tila ka na arana tuguni kuma kapi sisan solution e k'a lajɛ tellement tigi taara essence litre 1 ta i y'a faamuya 140 wala 170 station na ka n'o feere 1000 yɔrɔ tile yɛrɛ tɛ sɔrɔ la dɛ n'a ye turu 2 ɲɔgɔnna kɛ dun donc tellement tigi sɔmina o de la olu yɛrɛ bana tellement boli ma k'a tɔ kɛ u bɛ taa ta n'u y'a ta dɔrɔn u bɛ na n'a ye ka n'a vider k'a feere ne taara tellement caman bɛ k'o de ne taara tellement ta ka bɔ so kana radio da la ko 400 ko cɛ b'a fɔ ni 400 tɛ ne tɛ taa ne terikɛ kun kan ka taa Bulukasanbugu la kunun sɔrɔ an kɔrɔ dɛ ne ma kɛ salaya ye ko o tɛgɛ min an taara goudron da la a bɛ segin an ye tellement fɔlɔ min na jɔ ko Dawudabugu ni Bulukasanbugu cɛ ko 800 foyi tɛ bɔ la ne ko cɛ n ko est-ce que e y'a faamu n'i nana Bamakɔ a mɛnna kɔni k'ale y'a faamu dɛ ko 800 a prendre ou à laisser n ko e ka taa a ye moto wuli filanan na ne y'i jɔ ko 700 n ko n ka cɛ n ko n'i tɛ taa 500 a to yen a taara munumunu ka tila ka segin ko na 100 n ko n tɛ foyi fara a kan a ye cɛ k'a taara n'a ye kɔrɔlen cɛ bɛna prix min na o ko fɔ an ka dɔ fara o kan n'i ta k'i b'a to yen sisan koyi gouvernement ka décision ta u ka décision ta u ye décision min ta ka surasiw détaché k'u bila u danna u k'a fɔ surasiw ni gendarmew tɛ finitigiw ye olu fana kana taa ni bito ye dɛ an b'olu deli jumɛn u ka station na a ye hali n'u taara ni bariko ye o y'olu ka ko ye i ka foyi tɔɔrɔ ok olu ka taa i ka foyi tɔɔrɔ mais population muso minnu bɛ taa ni bito ye ani mɔgɔ lujuratɔw kabini ala y'u da u tɛ taa essence station na lujuratɔ bere de b'a kama kɔrɔ bito bɛ bolo yan a bɛ na taa station na parce que dɔ ye 400 d'a ma a bɛ taa arrange o tigi tɔgɔ la très bien o kɔfɛ cɛkɔrɔba minnu bɛ si jɛ kabini ala ye anw da an bɛ jɔ station na a ma deli k'o cɛkɔrɔbaw jɔlen station na olu de kɛlen bɛ ka bito 2 ni 3 minɛ u bolo ka t'u jɔ station na walahi muso kɔnɔmaw dɔw bɛ carré kɔnɔ muso kɔnɔma ɲini de la sisan ka muso kɔnɔma ɲini carré kɔnɔ ka bito ta ka taa d'o ma o ka t'i jɔ k'a fɔ a ninakili sɛgɛnnen don a ye essence kɛ nin sisan nin bɛɛ ye politique de ye wa bɛɛ bɛ taa a ka bɔ a la hali ni cɛkɔrɔba ni kɔtɔkɔtɔ ni bere nana a ka jɔ aran na n'u y'o kɛ sisan a bɛ bɔ a la personne chargée ko kuma t'a la foyi ko kuma t'a la a ye nin yɔrɔnin partager dɛ n'u m'o kɛ a man ɲi dɛ a ye nin yɔrɔ partager n'a ma nin kɛ n'u m'o kɛ a man ɲi dɛ an tɛ bouger dɛ mais Segu dɛ Asimi b'a sɛbɛn a bɛ ka ko bɛɛ kɛ Segu nin ko bɛɛ la aw transition de ne jiginnen don aw de la bisimila ni ma wari di ma ni ma tiɲɛ f'i ye wari di jugu ma a ka tiɲɛ f'i ye voilà i b'a dɔn min na ne jiginnen don aw la aw ka communication kɛcogo n'aw ma falen don a la ne m'aw ye quoi bon an ka communication ye journaliste bisimila i ye faamu wa c'est à dire a ye professionnels ɲini k'aw ka communication kɛ je vous en prie bisimila tu sais pourquoi tous ces bousculades parce que ni depuis citerne bɛ wuli a wuli yɔrɔ la aw de bɛ kunnafoni d'aw ka videomaniw ma u bɛ bɔ ka kunnafoni proposer fan bɛɛ fɛ citerne 100 bɛ ka na 200 bɛ ka na 50 bɛ ka na depuis o yɔrɔ la mɔgɔw bɛ taa ka taa ara minɛ sinon ni citerne donna u da ma kɔrɔlen citerne bɛ na aw bɔ a kalama ayi d'accord ni citerne donna u da ma ka t'u ka ravitaillement kɛ u da ma mɔgɔ ka wuli dugu jɛlen k'a sɔrɔ pompisiw jɔlen bɛ essence na ka jɔ dɔrɔn ka essence ta ka tɛmɛ ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ b'i kɔn ma dɔ tali kama ka t'o mara mais aw de ka communication dɛ c'est à dire que tubabu ko trop de communication tue la communication i y'a faamuya wa kunnafoni fɔ kojugu i y'a faamuya wa a bɛ kunnafoni mago sa de komi an ni maa minnu fana don u bɛ k'a kɛ olu de ye parce que problème ye min ye aw bɛ ka mɔgɔ minnu bila communication na c'est des propagandistes u bɛ propagande dɔrɔn de la bon olu de fo ka bɔ o jeu de kɔnɔ fo k'a fɔ ka bɔ o jeu de kɔnɔ sisan mun na n'a fɔra ko aw ka vidéo de bɛ taga ka taa station na ka tila ka taga mɔgɔw to kɛlɛ la k'o vidéo ta k'o partager u ka page sanfɛ ko cogo di aw ɲɛ tɛ u bɛ ka button ka ɲɔgɔn bugɔ u bɛ nin yɔrɔ la tantɔ mais ni ne ye réseau sanfɛ ne fana bɛ taa cafouillage wuli yɔrɔ dɔ la de o c'est vrai fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ réseau sanfɛ ko ye tu bila réseau sanfɛ bi ne ni ko ninnu bila Mali kɔnɔ yan a fɔra ko nin kana filmer yɛrɛ sa u ko station kana filmer mais kuma bɛ ten de e ma ye hali an juguw ka page station filmer de mais c'est ça o page quoi o de don parce que an m'a ala olu bɛ ka 10 € di sa ce que je vais vous dire di minnu ma olu bɛ ka tilen ka yala ka ni communication kɛcogo de ma falen a bɛ falen an tɛ tila nin ko in a b'a falen
Avec communication. Imaginez. Il y a un de les vidéo là. Et on est avec un dieu comme un beffo. A fait un nauché. Yeah. On m'a dit comme un beffo. Ferme à nous le jeune fait dans le chéwe, à nous le kungui. Mais nous connaissons mingadne. Aïe communication là, aïe dans la clé. Aïe la cour. Après, avec Tiende. Il y a famille. Avec nous, c'est là oui. Au voisin. Où nous l'ennemi. Où nous retient des fois, où est voisin. Nous c'est là oui bien. Kuno est à côté. Quoi, était à Silo. Aïe, nous m'avons taillé sur la tête. Anu nga wor na on le sida on ma bossé de la wor ma an to ala an wor ma bo ni ala sonama vas-y an sahel qur'ani bi la bo attends le dia aya to to il faut la menga pré-évaluation de DM France sahélien France sahélien Frama danga o naya de ka ke sahélien drone aya vas-y frandara kan ron antale madon va faire voisin va uga héros la monnaie dans les héros kan il faut y aller uga ASC drone ASC kemela ASC mugana ASC muga ASC keme mamarani ASC mugana diane kuna bari vitu menaye kuna bandi zewe ko minye seku marala ikado minye bamanji ukoni jabala chamambe eko malveli katiko ku a chaman chira ku vergera ku ako akata ikado bamanji bayirika yi ikado ulukoni ulubone na unina wa ikado minye baga munumbe ne kumukono ikado awnyere ka baga nye ako abitijo kemeni kola utiku ko ni bulu ya usoro dawo masika fere ble da fama soro ula ble uminana ikado gulu masiri tabaw fe vergera ko akoni njajo kera ikado segu marala ikado jamwe majja ula vergera ko temene ngoro ko umina munya kofe umina ye kafo sibiri temene na ikado mi anga gulu masiri tabaw secteur mi menuba ko secteur point A au secteur point A ako ikado bamanju kemeka ikado brado mina min bachama miti job back nefla ani shigina ukemeka ulu mina inga ubla bulugoro kala marala ako tigekera ikado nimbaga nununa utemene ngora ko ibina munyeli nkofe ibina ye kafo bamanju jabala fefe mi ikado uchama mbe uchira kabogola chi wa jamana de uchama mbe bi uniso jamani ni wale ya sebani kala ko utemene ngora ko anga gulu masiri tabawu dangar ikado keleche dola keleche mbe ni ikado atume bamanchu nyemo kita fuwa kono kerengere na bawle kono ako uya abo barala ikado frappe do seve no ikado minye yar agali akuzen ko uya abo frappe do kono ko anaga abulo na mina wo abulo wo karande wo bien farala nini nyana ni ja azawaji mbina fo anga fuwa kuna sana ko atakuma ufe angora ka yani ye yorenga jaka na yamu mentale tabane yako dale tabane sori yako ako minye ikado doro gawo ikado o maraminde ikado ko abe frappe doke kaka chama tourisme bayirika ye luko ni bonena unina ni yoroko fele na sori yako ako bamanju ikado tafa be no gaba ubulu ka sori yake ikado wuliga jomi mesina yoro minde nuba wole ko en abawo abe ikado gawo marakono bamanji mata aliko bismillah ulu bonana unina wa moto ningu uche wote wale ngoro kofe chef d'état major ka kuna fun dila bismillah ko ikado beki hagili sigini jamana denga ikado hagila tabulu bulu masiri tabaw kubu ka barala wa jamana dengu demo ka barala ni ala sonama ikado jamana fanta alinani ba nettoyer ka ke propre très bien dama voilà c'est dire pas ka kuna fun do ayemi zoro ikado bisoma dayna n'a ye diribaga i ka kunnafoni maaw fo an bɛ foli kɛ i yɛrɛ ye fasere a sɛbɛ kɔrɔ ɲana nabi kura dɔ yɛrɛ bɔra o ko nabi kura dɔ bɔra nabi kura dɔ marifa tun bɛ nabi kura dɔ ko jɔnni kojo kɛ kojo ɛdɛ nabi kura ye kabele kabini anw ye kojo ye dɔwɛrɛ b'u ka a bɛ yaala sen na ko dawa anw jigila misɛnyara dawa di cɛkɔrɔbatɔ
e bɛ kɔrɔ ne bɛ dawa kɔrɔ kojo ninnu tun bɛ yala de ka taa sɔrɔ sigila an ka gɛrɛw na k'an ka taa misiri la ko wajulu bɛ yen ko kojo ninnu tun b'o de kɛ muso tɛ fɛ de n t'a ka lahalaya dɔn dɛ mais an kɔni y'a ye kabini waati jan dawurabu wa misiri min filɛ nin ye sanfɛla la yen dɛ anw yɛrɛ tun bɛ seli ye anw ye kojo dɔn kabini o waati a bɛ yala yala k'a fɔ jeunes ye gɛrɛ na k'u ka wuli ka taa seli hakili ko yamɔgɔ ne bolo ko a wulila ka sin taa don nin ko in o de bɛɛ ɲɛ dɔn bi y'a bila nin kɔrɔ de a bɛ dɔn ya ka yala n'i ye jeune yala yala tɛ hali o don k'an to an ka gɛrɛ na mɔgɔ fila nana anu la an kɛrɛfɛ misiri min filɛ nin ye a wajulu bɛ yen ni safo ni fitiri jiginna an b'a fɛ an ka taa ala t'a lamɛn ne ye cɛ lajɛ duguma fo sanfɛ ne kun bɛna kan min fɔ y'a ye ala ka mun n'a mɔ de ayi ne tun bɛ fɛ ka kuma min fɔ ne bɛ kuma min fɔ c'est vrai que ne ka propos ça serait un peu mal vu ne ye ma kun kan sigi ka n dimi quoi parce que ne kun kumana dɔrɔn k'e ba i yɛrɛ lɔ cɛ ka dɔnkili k'e ba i yɛrɛ lɔ dɔɔnin a tɔgɔ taa ni kunnafoni ye fɛn min ye i ka dɔ la tribune du continent ale kumana muso dɔ bɛ yen a ye tubabukan fɔ n'an ka tubabukan f'i ye a ko un homme musulman riche appartient à plusieurs femmes pas à une seule donc je n'accepterai pas la polygamie surtout pour un homme riche. Bon, on tire tout quand même. On tire tout quand même. Nanga yele moye. On tire quand même. Musa ko. On tire ni littérature ka. Nanga yiviye. Musa ko. Ako ale ti ako ni Sulame cɛ ta k'a lajɛ jango Sulame kɛ min bɛ ni ala ye dɔɔni nɔgɔya a ye k'o ti muso kelen ta ye dɛ. A ye min furu kelen min bɛ bolo dun. K'a o kelen ta tɛ. Tant que Sulame cɛ a pɔsi ko ne ka girin dɔɔni diinɛ b'a bolo k'o ti muso kelen ta ye dɛ. Ayiwa. K'o ti muso kelen ta ye dɛ. Amoni an tɛgɛ jɛli filɛ nin ye dɛ. Nin kɔni yɔrɔnin nin o ka se ka kɛ anw da nin yɔrɔ. Seko ko ni maa min ka saya sababu bɔra nafolo la k'o saya kelen bɛ tɛmɛ ale kan. Ni nin bɛ ko ni nin b'o bonya nafolo ko la a kɔni ka ɲi an bɛ lajɛya. Ayi ne ma jɛra tuguni. Ni muso ko a ko i ka don Sulame cɛ kamalen i ka dɔn a bɛ pari a kolen jɛlen don tuma bɛɛ wari b'a kun k'ale tɛ furu o ma. Ne kun bɛna fɔ n ko a jo don mais ne ma n'o fɔ a bɛ giri ninnu la sinon a jo don dɔɔnin hɛn. Waritigi ba ninnu e ye muso fila y'u bolo wa. A man ca. Ko olu b'a lajɛ u bɛna dimi an kɔrɔ quoi waritigi ba ninnu caman bɛ muso fila t'u bolo dɛ. Muso kelen b'u bolo anw minnu bɛ yen n'anw b'a gɛn k'a minɛ n'a ti sɔrɔ yɛrɛ ne filɛ muso fila bɛ ne bolo mais ne bɛ to telimani ta ka taa dɔ in fɛ ka tila ka telimani ta ka taa dɔ in fɛ yɔrɔ ne sɛgɛnnen don mais waritigi min bɛ yen n'a voiture ba b'a bolo a bɛna fo su 2 heures n'a nana fɔlɔ i b'a dɔn fɛn dɔ ka di muso de ye i ma na ka bɔ baarakɛyɔrɔ fɔlɔ muso ka to ka kɔniw kɛ dumuni dumanuw tobi ka di mais muso b'a pari k'a waraka k'a da k'a sɔrɔ cɛ ma na ka bɔ dugu kɔnɔ a bɛ muso décourager furu la. A bɛ muso décourager. Mais sisan. A ka kɛ ka tulonkɛ misɛnnin minnu kɛ. Moi j'ai si ti sɔrɔ. J'ai une question. Fanta bɛna so joona dɛ. Ayi. Fanta bɛna so joona. Ne filɛ ne bɔra a bɛ taa min. So don o don 17 heures ne bɛ don so. Ayi mais anw ye fantanw ye. Soit 18 heures. Anw bɛ don 22 heures. Sani o dɔɔnin bɛ kun. Dɔɔnin bɛ kun e fana ye radio directeur de ye o. E y'an ka radio directeur Nasarawu directeur de ye. E ko e ka gundo ka bon dɛ. Anw minnu ye ouvrier ye. Anw minnu ye ouvrier ye. Anw kɔni sisan Kulubali ninnu filɛ nin ye. Kulubali bɛ bɔ à 22 heures 23 heures. Han? Est-ce que Kulubali ka kan k'o kɛ? Awɔ sisan o yɔrɔ i ye min fɔ i ma nkalon tigɛ. Parce que muso de b'a pari wulada fɛ ka taa série labɛn. Mais muso kan k'a faamu. Service la responsabilité bɛ mɔgɔ minnu bolo. Tel que les directeurs adjoints
Barakɛlaw kan ka na olu sɔrɔ yen de barakɛlaw kan ka taa k'olu to yen mais u m'o fɔ yan ko waritigi de awɔ n y'a faamu mais ne ko n ko question dɔ bɛ yen parce que e yɛrɛ fɔ ka ne don a la de fo ne yɛrɛ rectifier ne ko directeur donc n bɛna ne sisan o ne t'a di mɛ kuma in na e ko i kan kɔnɔ sa mɔgɔ min bɛ yen ni wari b'i kun i ye muso kelen dɔrɔn ta nka kuma o kuma i ye o ye i bɛ mission na a mission dun si tɛ mission ye a bɛɛ ye mission 2 jours mission d'avril ye b'o de kɛ n'i bɛ taa weekend kɛ Segu i bɛ ayiwa belebele jamana dɔ ta k'o don mobili kɔnɔ awɔ ne yɛrɛ bɛ cɛ dɔ ka baara ye dɛ waati bɛɛ belebele jɛman dɔ de b'a ka veuve ɲɛfɛ mais sisan o i ko i ka o k'i ka muso caman ta accepter ani a ka to weekend kɛ la kuma bɛɛ o e bɛ jumɛn fɛ e tɛ caman ta wa ka caman ta kɛ dɔ ta ka fara kelen kan kɛ yani e bɛ to ka olu fana tiɲɛ a bɛ olu de tiɲɛ o parce que ani min n'o bɛ a ye 5000 ma bi a bɔ o kɔnɔ ko hali maa wɛrɛ foyi tɛ n'ale tɛ siɲɛ wɛrɛ a bɛ taa voyage wɛrɛ la a t'o foyi yɛrɛ a bɛ na ka 5000 o dɔrɔn ma a bɛ na mɔgɔw de tiɲɛ ka taa a ti jɛ n'a ye ale ye maa ye mun ye nin syndicat ye sen dɛ min bɔra silamɛ du kɔnɔ ale yɛrɛ y'a sɔrɔ jɔn ko Ala ale ba ye sinamusotigi ye nka ale ba ni a ba sinamuso k'olu kɔni kun bɛnnen don o ye bɛn dan ye kɛlɛ kun t'olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ nka k'ale fa kun ye fantan de ko se kun t'ale fa ye dɛ fantan muso ne muso le u ti kɛlɛ o muso filɛ u ti kɛlɛ o ni fantanya fɔ pour que e bɛ yɛlɛ ni fantan yɛrɛ nana dun ne ye fantan de ye o ni maa ma bɔ accepter pauvreté ni tɛ accepter pauvreté ne muso filɛ u ti kɛlɛ o ale ka kuma bɛ tiɲɛ don dɛ ni cɛ ye wari sɔrɔ dɔrɔn muso bɛ kɛlɛ daminɛ bɛɛ b'a saraka a ka t'i ka côté la ayi non mais u bɛ taa saraka yɛlɛma i b'a dɔn mɔgɔ bɛ ɲinɛ réalité min kɔ réalité dɔ de bɛ yen muso ka sinaya kɛlɛ nɔfɛla tɛ cɛ nɔfɛla ko ye koyi muso ka sinaya kɛlɛ ye denw ka siniɲɛsigi ɲɛɲini de n ko de don sinon cɛ nɔfɛla ko tɛ dɛ n ko de don n'i y'a da cɛ ma i sira yɔrɔ min na tile k'i kɔ pɛrɛ Sanogo n ko Sanogo e ma lamɔ o yɔrɔ la sa ne de lamɔna yen n ko denkɛ dɔ b'i fɛ a b'i sigi k'a la i ɲɛ bɛ karisa la a bɛ ka gɛrɛ i fa la i fugari tani dɔ de fa bɛ n'a ka hɛrɛ b'a ka hɛrɛ bɔ a bɛ fɛn bɛɛ yira n na i ye da la ani nin dara hali don n'a ka terrain na a b'a ka terrain bɛɛ yira n na k'i dangaden in to yala yala la voilà bon kɛlɛ ye jumɛn ye sisan tiɲɛ denw ka avenir denw bɛna tiɲɛ muso de kɔnɔ cɛ de bɛ sa kɛ tuye u bɛ muso bɛɛ de kɔnɔ dɛ ni muso bɛ furu ma a ɲɛ tɛ ka furu la a ɲɛ bɛ ka avenir la de e b'a ye n'u b'i furu u b'a fɔ fɛn b'a bolo fɔlɔ wa minɛ taa ni i tɛ k'i ze na i tɛ k'i t'i sen no karisa sen no cogoya bɛ bolo fɔlɔ wa ni cogoya tɛ bolo u b'a fɔ nin ye fugariden ye n tɛ nɔfɛ don o don wa fɛn min ye clochard ye sigidala maa bɛɛ ko clochard don k'a sɔrɔ avenir bɛ cɛ la a b'a ka denmisɛnninya la n bɛna kuma kelen ka nin f'i ye tiɲɛ yɛrɛ n yɛrɛ ma deli k'o ye muso fila bɛ cɛ min bolo muso ɲɛ b'a la ni nin sara hali a ka kasa ye a sɔngɔ ko ka gɛlɛn ne ma deli k'o muso ye kɛlɛ la muso bɛ mɔrɔso bɔ la danga la e tɛ k'a bɛ ye kɛlɛ la u cɛ bɛ tile danga nawolo la olu yɛrɛ bɛ ka jigin ji la ka mɔrɔso bɔ k'a feere u ti kɛlɛ ni muso kɔfɔlen a ko tiɲɛ yɛrɛ la ala y'ale da wa ale dancogo ka ɲi kosɛbɛ bari i k'a dɔn n'i bɛ bonya ni janya fɔ ala ye o nɔgɔya ale ye nka ko cɛ o cɛ nana ale nɔfɛ n'ale y'a ye se b'i ye a b'i ɲininka muso joli b'i bolo n'i ko dɔ b'i bolo k'ale bɛ kɛ filanan ye o kuma t'a la n'i ko k'i bɛna ale furu ka kɛ polygame ye o kuma t'a la k'ale kɔni bɛ ka ala makɔnɔ n'ale ma ɲɛ k'ale bɛ furu k'ale laban na cɛ fantan dɔ ɲini muso fila se tɛ min yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ ka furu o tigi ma wa ani o bɛɛ bɛ don aridina na ɲɔgɔn fɛ n y'a confirmer je suis syndicat je suis secrétaire général fasali filɛ awɔ sari ko a bɛ ko in bila yan an ka bila yan an ka taa bila yan k'a fɔ muso waritigiw ye muso kelen ta a photo man di muso min bɛ k'a lajɛ a photo man d'a tulo da ye mais kuma in ye tiɲɛ ye muso kelen ta a tɛ hakili ɲuman di maa ma quoi e min hali e filɛ kelen b'i bolo a basi tɛ muso kelen ta filɛ
ne flavi bolo hakila wi fale ni do ba fi ka keta do ba fi ka keta tienta ça va il ta ça va na fait on va fi ka keta flana ba fi ka folo ba fi ka keta et puis avec tout ça muso folo ba fo janto yere la muso folo de baye kuy i jafa mandi o fe wallahi ma wolo yi muso folo yi badi sigato la i jafa mandi ale fe i jafa mandi afere i jafa mandi ko mana gwanto to ni bate yi muso folo de ba fo ko karsa i janto yere lo de ita nunu no fe ko la ne nunu ye bi ma de yi kuy wallahi muso folo ba fo i be kan hakili jigi nderge do la wala an yan to sigire baro la dron a muso sinaka na quoi ko an terika ba ale tanu kuma bɛɛ ko terika an terika b'a fɔ ko wayi ko ale ye mɔgɔ ɲɛnama ye ko ale bɛ cɛ ka gɛlɛya dɔn k'ale ni cɛ ye ko caman terikitɔrɔka caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko mɛ ko ma an terikɛ bali muso filanan t'a la ko est-ce que ko ale kana min fɔ ko sera a kɔnɔ wa a kana dimi sa sera cɛ kɔnɔ ne ko a ma o n ko e bɛ muso filanan ta de contrôle la ko awɔ n ko i bɛ ala wele i b'a fɔ a ye ko ale min ye kuranɛ jigin ni muso naani ko kuma fɔra kuranɛ kɔnɔ k'a k'a bɔ a kɔnɔ sansa k'e ma jɛ n'a ye k'a k'a effacer mun a ko ko kana ni ala bila ɲɔgɔn na kana ni ala bila ɲɔgɔn na i ye sɛnɛkɛ ɲɛnama ye e bɛ se ka sira ala ɲɛ ka ɲɛ jɔ ne la i ye sɛnɛkɛ ɲɛnama ye i ka kan ka don an ka tɔn na wale ni yɔrɔ nin na musonin kelen bɛ minnu bolo ni kelen bɛ k'a kɛ maasiri ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma ka filanan ta o ka fisa kelen b'u bolo bila k'a fɔ si yɔrɔ tɛ yen wa ayisa dɔ tɛ yen wa alo n bɛ ka taa an ka dugu la dɛ dɔ tɛ yen wa a tɛ bɛn dɛ ayi sisan a tɛ bɛn dɛ ni i falen bɔra i ka so i tɛna taa girin ni maa wɛrɛ fɛ o i bɛ girin ni maa wɛrɛ fɛ i mako foyi tɛ o don o tam plateau kelen kan yan ɲɛ bolo u bɛ ka débat kɛ polygamy kan ne filɛ wulu la n y'a sɛbɛn dugu ma n ko aw t'a ɲɛ dɔn ne m'a fɔ e t'a faamu olu t'a dɔn u ma don a la o fɛn ninnu na wa muso in tɔgɔ luba yɛrɛ ma furu den dɔnni dɔ in tɔgɔ ye di o kuma a kɛra kɔci marakamuso a kɛra kɔci na aw yɛrɛ kɔci ye aw ma deli ka hali woro ma bɔ aw kɔ woro ma bɔ aw kɔ o la an bɛ taa bila wa salam